a ko min ye cour d'appel la Bamako kuno Bokari ka dala k'a fɔ Adama Jara Ben le cerveau Bokari ko jigi waro y'a sɔrɔ ko ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye kiri ye maa saba welela ni ka n'u jɔ kiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ Bokari ni k'u ɲininka sabu jalaki tanbɛ k'u sɛgɛrɛ Bokari a bɛ waati jan bɔ sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ Adama Jara Ben le cerveau ale ye mouvement populaire yɛrɛwolo debout sur les rangs Bokari ale ye olu ka ɲɛ Sidiki Kuyate min ye yɛrɛwolo debout o kuma lase la min ye Mohamed Yusufu Beko Makarasi Bati Bokari ale ye guide CDR ye n'o ye collectif pour la défense de la République ale o ma ɲɛma ye sɛbɛnnikɛla ko ninnu bɛ bolo la a bɛ waati bɔ a ko kelen kelen Bokari min ye kunu sigi tun kɛmɛ ka jaabi duman dɔ maa kɔnɔ Bokari sabu kunu kun ye ntɛnɛn marsikalo tile 4 Bokari min ye cour d'appel la i b'a ye k'a fɔ Adama Jara Ben le cerveau ale welela ni k'a ɲininka Bokari jalaki mun tun tun bɛ k'a sɛgɛrɛ Bokari b'a ye k'a fɔ min ye ka kɔ kunu ɲɛ a ka kiri laban mun kɛra o de kun ye ni kalo tile 4 sera Bokari ko n'o kiri banna dɔrɔn a bɛ labila ni ka taa so sɛbɛnnikɛla ko min ye a wasalen a nisɔndiyalen a n'a ka sonandoma ka fara kanubaw kan Bokari b'a ye k'a fɔ jigi waro sina ka ye ten sabu min ye kiritigɛlaw ye Bokari u y'u da don Adama Jara Ben le cerveau Bokari ale ka jalakiw la sabu san kelen de kun dalen b'a kun k'a b'o kɛ kasokɔnɔsigi la u nana lajɛ kiri laban tɛmɛnen ni k'o tila fila ye Bokari k'a yira k'a fɔ ko fankelen dɔn ye o bɛ kɛ sursi ye o tuma min ye fankelen dɔn ye a b'o kaso kɛ n'i ye fankelen dɔn ye na o kalo 6 a y'o kaso kɛ ka ban sɛbɛnnikɛla ko n'a dun man k'a fɔ ko banna a kan ka hɔrɔnya ka taa so a ko o bilali don n'o tun ye kunu ye Bokari ko min kɔni ye komini 6nan Bokari ka da la k'a fɔ min y'o tribunal ye tribunal pôle judiciaire spécialisé dans la lutte contre la cybercriminalité Bokari kulu sina ka sɛbɛn dɔ bɔ k'a da tabali kan Bokari o sɛbɛn kɔnɔ kuma o man di min ye injure et menace contre l'autorité Bokari o ye jalaki filanan ye Adama Jara Ben le cerveau k'a nɔ minɛlen bɛ tuguni plainte wɛrɛ la plainte kɔrɔ banna kura daminɛla mais min kɔni fɔ i ye bɔ WhatsApp y'a dɔn application min ka téléphone kan vocal ko o haramu pewu vocal ma ɲi dɛ a bɛ maa se ko ma Bokari Traoré n'i y'a mɛn k'i donna ma fɛn ta Bokari donbaliya ka fisa n'o ye sɛbɛnnikɛla ko Bokari n'i y'a lajɛ Adama Jara Ben le cerveau Bokari ko dɔwɛrɛ tɛ a ye kumabaw fɔ ni ka bagabali kumaw ta ni ka dɔgɔyama ta ni ka ɲɛsin jamana marabaaw ma Bokari min ye o kumakan dɔw de kun ye dɛ Bokari n'i y'a lajɛ o y'o kumakanw de sama ka bɔ Bokari kuma dɔw yɛrɛ kɛra san 2021 dɔw kɛra 2023 Bokari u y'o de labɔ Bokari min ye fɛn bɛɛ bɛ kɔrɔfɔ kumakan n'ale bɛ wo kɔnɔ dɔ de bɛ fara ale kan sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ filanan k'o de labɔ k'o yira a la Adama Jara Ben le cerveau de jɔn kumakan ye sɛbɛnnikɛla ko kuma min ye plainte filanan ye Bokari b'a ye k'a fɔ o baara daminɛna min kɔni Adama Jara ye ale tun mago bɛ kɛnɛmana la ni k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sabati Bokari a sina ka fɔ a ye ten i bɛ segin kaso kɔnɔ sabu kiri wɛrɛ bɛna boloda k'a ɲɛsin ma sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a la ka porte parole n'o ye Sidiki Kuyate ye sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ min ye Sidiki ye ale ni Arasi Bati Bokari ko ni Ala ni kira sɔnna ma olu fana ka bilali Bokari n'u bɛ bila walima n'a bɛ kɛ cogo min na Bokari sini ko o na dɔn kalo tile 6 sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ min ye Arasi Bati ale ka sonandonba n'o ye maître Kasimu Tapo ye Tapo y'a yira k'a fɔ Arasi Bati kɔni kora ka jɛ kabini waati jan min ye Arasi Bati a tun kan ka bila kabini waati jan ka jo ta ka d'a ma Bokari sɛbɛnnikɛla y'a yira ka min kɔni ye kiritigɛlaw ye Bokari ni kiritigɛlaw m'a fɔ i ka minɛnw cɛ i ka taa so fɔ fɔra de ko kibaruya dɔ bɛ sɔn ka mɛn i n'a fɔ kuna sina to fɔra ko Adama Jara Ben le cerveau Bokari ko a bɛ taa so min kɛra Ben le cerveau la o de bɛna kɛ ni maa fila i da bɛ jala la n bɛ min f'i yɛrɛ i da bɛ jala la bon an bɛ min f'i yɛrɛ mɔgɔ ni fanga tɛ kɛlɛ ɲɔgɔn ye n'i ye kɛlɛ wuli k'i bɛ funufunu wuli faama nɔfɛ n'a ko a b'i lanɔgɔ a ka jugu dɛ i ma denmisɛnniya kuma fɔ nin ye ni fanga tɛ kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn ye i ma denmisɛnniya kuma fɔ nin ye donc ni kiiri tigilamɔgɔw ci la ɲɔgɔn na baara b'i bolo dɛ i ma denmisɛnniya kuma fɔ nin ye sɛbɛnnikɛla ko Bokari Traoré min ye nin cɛba fila ye ni saba kun don kelen kɔni ta k'a na sigi kaso kɔnɔ tuguni o samana ka bɔ jama la wa fila in bɛ taa fara kan min ye fila in ye Bokari an ka jɛ ka dugawu kɛ sabu min ye kunnafonidilaw don Bokari u bɛ se ka hɔrɔnya cogo min na sabu n'i ye kunnafonidila fa kunnafonidila bɛ bɔ a kɔnɔ an sago ye min ye Sidiki Kuyate ale ni Arasi Bati u ka labila o y'an sago ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ
keta ala ma hinana la a ka fanga bɛ ban Mali kɔnɔ n'a ka fanga banna jamana in an b'a kɛ an ta ye an dɔgɔn an'an sɔngɔ an'an ka hakilina o baaraw bɛ sabati sɛbɛnnikɛla ko ko n'i y'a lajɛ min ye Keta ka fanga bannen Bakari M5RP Bakari b'a ye k'a fɔ u tora ɲɔgɔn bolo Bakari kow ka di hakilinaw ka di baaraw bɛ ka taa ɲɛ ka ɲa Bakari min ye farafarali ani funtunani Bakari o daminɛna dɔɔni dɔɔni sɛbɛnnikɛla ko a ko dɔw bɛ olu kɔni ye datugu ni ka taa n'u yɛrɛ ye Bakari n'i y'o lajɛ min kɔni ye diinɛ tigilamɔgɔ dɔ ye Bakari ni ka taa bila parti politique la Bakari a dɔ bɛ dɔ la min ye M5 Malikura ye olu salo sɛbɛnnikɛla ko u ye jalaki caman ta ni ka ɲɛsin Bakari min ye M5 a ka comité stratégie o ɲɛmaa bɛ maa min bolo o de ye Dr Choguel Kokala Mayiga sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye fanga kunfɔlɔ min sigira jamanakuntigi binnen sɔrɔsiw kɛlen ka fanga ta Bakari b'a ye k'a fɔ kalo 8 kalo 9 Bakari o kɛra maa wɛrɛ bolo premier ministre la min ye M5 ye comité stratégie u y'o kɛ Tɛnkɔrɔ Mali la sɛbɛnnikɛla ko a ma ɲa min kɔ min ye Bandaw ni Mukutari Wani olu ka baara kuncɛlen sɔrɔsiw nan'u sigi ka miiri maa min ye jamanakuntigi kɔrɔ ka fanga bi o kuma an ka lajɛ sa an ka premier ministre d'u ma Bakari laɲini kɛra M5 RP maaw fɛ u y'a yira k'a fɔ an bɛnna maa min kan o de ye Dr Choguel Kokala Mayiga sɛbɛnnikɛla ko min ye Choguel Kokala Mayiga MPR ale dankɔrɔba Bakari ale taara ni k'a kɛ premier ministre ye i b'a ye k'a fɔ hakilinaw caman bilala sen kan min ye M5 maa caman ye olu da donna gouvernement la nka Bakari min kɔni bɛnbaliya tile bɔra i b'a ye k'a fɔ M5 maa caman tun bɛ yen Bakari a bɛɛ lajɛlen salolani ka bɔ gouvernement la ni k'a tɔ to maa damadɔ ye sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ mankan min bɛ bi o de ye Dr Choguel Kokala Mayiga ale ye comité stratégie ɲɛmaaba ye Bakari ale talen kɔ ka kɛ premier ministre ye ale m'a jɔyɔrɔ bila dɛ ale ko k'ale de ye président ye hali bi min ye M5 RP ye o comité stratégie ɲɛmaaya bɛ ale de bolo ale ye premier ministre ye temps t'ale bolo kuma bɛɛ ni ka taa lajɛw boloda nka Bakari a ŋaniya a n'a ka hakilina bɛ M5 yɔrɔ ale ye maa dɔ de ta min ye Buba ye Bakari ni k'o kɛ a ka min ye camancɛ fanga baarakɛbaa ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye jama fangirimaw ye u nan'u sigi k'u miiri mun de bɛnbaliya bɛ M5 kɔnɔ nin waati la Choguel k'a bɛ ka mun de boloda Bakari u nana lajɛ Choguel ye maa min ta k'a bila camancɛ fanga baaraw la dɛ Bakari ni k'a lajɛ k'o gɛn ka bɔ yen k'o tɛ abada olu ka ɲɛmaa ye bilen camancɛ fanga la Bakari min kɔni olu yɛrɛ ka hakilina ye Bakari k'a kɛ u ye maa min ta ka bila ye o de ye Imam Umaru Jara ye sɛbɛnnikɛla ko a ko maa minnu ye nin baara in kɛ n'i y'a lajɛ kunbabaw don disibaw don politiki baara la an ka jamana in kɔnɔ min ye maître Bamuntaga Tali ka taa bila min ye Jamil Bitara Bakari min ye Imam Umaru Jara ye o n'a ɲɔtɔw u ka ca Bakari u ye lajɛ la joona ko u y'a yira k'a fɔ min ye M5 ye tɔn tɛ Bakari maa kana i dɔngɔ n'i sago kɛ ye Bakari u bɛ bɛn ko de kan sabu bɛɛ n'i ka hakilina don u y'a dabɔ min kama Bakari ko baara de bɛ kɛ maa kelen ka hakilina abada ko tɛ kɛ M5 kɔnɔ n'i b'a minɛ jamakulu ka dabada ma i b'a minɛ o ma n'i t'a minɛ o ma i b'i kɔ kɛ bɔ ye sɛbɛnnikɛla ko Bakari min kɔni M5 ye i b'a ye k'a fɔ b'o sigi kɔnɔ min ye comité stratégie président n'o ye Choguel Kokala Mayiga ale ye meeting dɔ boloda palais de sport la n'o ye Sali Salamata Mayiga ye Bakari Amdala AC 2000 kɔnɔna la o kɛnɛ kan Bakari min ye gosiliw caman kɛra Choguel ko a ko min kɔni ye fan dɔ in fɛ maa minnu bɛ ka funufunu wuli ale nɔfɛ k'ale ɲɛ b'a la ko finitigilaka dɔ bɛ yen maa tɔgɔ ma fɔ dɛ k'olu de bɛ ka maaw kɔ don ɲɔgɔn na olu de bɛ ka fitinɛ wuli u ka sabali min ye M5 ye Bakari ko kɛlɛ t'a kɔnɔ koyi dɔw de bɛ fɛ ka kɛlɛ kɛrɛ jagoya sɛbɛnnikɛla ko min ye o fana nɔgɔni fɛ Bakari jamakulu bɛ fan mun fɛ olu fana ye lajɛ dɔ boloda o dugusɛjɛ maison de la presse la Bakari min kɔni kunnafoni baro ye ni k'o sigi sen kan o kunnafoni baro kɔnɔna la u y'a yɛrɛ ka f'u bɛnna kan min kan Choguel Kokala Mayiga Bakari Tarawele k'a ye kuma min ta kulu sɛgɛrɛ Bakari k'a ma ja u ye a ma ja u ye sini Bakari ko n'i y'a lajɛ o kuma ko k'a yira k'a fɔ ko maa dɔw de bɛ ka don olu n'u hakili cɛ ko maa si tɛ ka don n'u hakili cɛ wa u b'u hakili ma u tɛ maa kɔ u tɛ janfala u b'u ka hakilina kɔ u ka hakilina ye min ye Bakari ko Choguel ani ɲɛmaa man kan bilen ko Choguel ye jalaki min ta kulu sɛgɛrɛ k'a ka bɔ a k'a yɛrɛ jɛya nkalon min dar'olu la ka bɔ a k'o bɔ olu la Bakari ko tile 3 de b'a bolo u ye lajɛ kɛ don min na o tun ye sibiri ye sibiri
kari kunun tɛnɛ bakari tile 3 banna sɛbɛnnikɛla ko min ye M5RP ye bakari kɛmɛ ka lajɛ dɔ boloda bi bakari lajɛ in bɛna kɛ yɔrɔ min na i b'o dɔn wa o de ye Jamil Bitari ale yɛrɛ ka compagnie kɔnɔna la min ye lajɛ in a bɛna taa kɛ mun kan sɛbɛnnikɛla ko a dɔn bɛ ko ye min ye tile 3 tɛmɛnen kɔfɛ Choguel ko kala Mayiga ma bɔ k'a yɛrɛ jɛya bakari k'u bɛna taa Choguel gɛn ka bɔ M5 comité stratégie président de la wa walima u bɛna mun ni mun de boloda wa ko ni dun ye bi lajɛ in ye Jamil Bitari ale ka yɔrɔ la ko lajɛ in a kɔnɔ kuma dɔnnen don sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye bi lajɛ in lajɛ bakari ko dɔ de bɛna fara gɛlɛya tɔw kan min ye M5 ko ye ko gɛlɛya bɛ bi dɛ M5 farafaralen don min ye kunu terimaw ye olu kɛmɛ sinaw ye bi bakari ko n'i ye nin lajɛ ni dusukasi ko ye min ye dɛ o de ye an sigiɲɔgɔn jamana 2 min bɛ yen Niger ni Burkina Faso bakari kulu bɛna dimi an kɔrɔ dɛ n'i y'a mɛn Mali bɛ nin kundama kɔnɔ bi transition kɔnɔ bi ala ni M5RP maaw bɛ ka misali ta kan o de ye nin ko in na wele n'a fɔra bi ko M5 cilen don tilayɔrɔ joli joli ye bɛnto kɔnɔ bi tɔw bɛ sigi Mali la dɛ wa ko Mali ka sigana daminɛna dɛ kunnafoni filan ye an ye nin bɔ Soir de Bamako kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don Soir de Bamako ka fara Laya Jara kan ani fasolo jɛkulu an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko Mali Tribune Mali Tribune AC nin y'a ka fasiri ye AC ko min ye n'a sɔrɔla farafara o dugu jɛmɛ M5RP kɔnɔ min y'anw ka forces armées maliennes ye olu kɔni b'a la ka sanayɛlɛ ni kunnawolo sɔrɔ don n'a dugu jɛ laadala ɲɔgɔn ye min n'o ye kunnafoni di baro ye n'a bɛ kɛ anw ka soldats ka kunnafoni di cakɛda fɛ n'a bɛ wele ko direction de l'information des relations publiques des armées anw k'a ma ko DIRPA ɲɛmaaba colonel major Sulemani Dambɛlɛ a kun kɛn bɛ ka wele bila don kibaru tilamɔw ma kununko ntɛnɛn ka bɛn mars kalo tile 4 ma san 2024 n'i y'a lajɛ DIRPA jabala la da donna kɔrɔfɔ caman na a ko min ye jatigɛwalekɛlaw ye n'o ye groupe terroriste armés ye olu kɔni bɛ wuli ka jɔ min na ko caman ba bɔn bɛ o la kɔsa in na wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye olu yɛrɛ ka wuli ka jɔ ani forces armées maliennes n'o ye soldats ye u ka cɛsiri n'u ka jɔrɔja o kɛn bɛ sabu ye ni ka nin groupe armés ninnu ni k'u fari faga dɔɔni nka n'i ye ko in lajɛ k'an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye bawo maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kunnafoni jɛlen sanuman di anw ka finitigilakaw ma waasa nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka boloda ko jamanaden dɔw yɛrɛ de dɔw bɛ janfa jugu la ni nin groupes armés ninnu fɛ bawo u ka baara caman bɛ yen kunnafoni sira fɛ ani min ye taabolo wɛrɛw ye min bɛ kɛ sabu ye ka nin jatigɛwalekɛlaw ni k'u dɛmɛ u ka baara jugu kɛliw la k'i b'a ye k'a fɔ jamanadenw denw bɛ janfa la o janfalama k'a da tɛna tun maa tɔgɔ la ko mɛ ko jɔwakun jan tɛmɛlen k'i b'a ye k'a fɔ tɛgɛ dala maa kologiri dɔw kan bɛɛ lajɛlen b'a kalama min ye Masina kɔnɔna ye maa dɔ bɛ yen siga kun gɛn bɛ a la wa kɛlen o taalen a ka so laraw ye i b'a ye k'a fɔ min ye kɛlɛkɛminɛ juguman caman ye olu kɔni bɔla a ka so kɔnɔna na ka taa sɔrɔla a bɛ baara min na n'o bonya n'o makaama birifini biri b'a la o taabolo o de taa ni marifa ye ko marifa yɛlɛ a bolo cogo di o ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ wa n'i y'a lajɛ halisa colonel major Sulemani Dambɛlɛ DIRPA ɲɛma a y'a jira k'a fɔ min ye vol de reconnaissance ye ani offensive i b'a ye k'a fɔ o 400 o bɔla ka kɛ février kalo kɔnɔna na min kɔni an ka pankulu kɔni yarara fiɲɛ sanfɛ waasa maajugu bɛ yɔrɔ minnu na kunnafoni sɔrɔlen kɔ ka se k'o yɔrɔ ɲinini k'u dɔn u dɔlen kɔfɛ ka se ka mugujuru suuru u kan k'a yɔrɔ filenkolonci k'a da kolonci nka ko n'i ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a tɛ taa wulikajɔ min kɔ n'o ye kunnafoni sanuman dili o de ye jamanadenw bɛɛ lajɛlen de kan ka jɔ armée kɔ i n'a fɔ cɛ kelen kunnafoni sanuman ka di u ma baara minnu bɛ yen n'o bɛ kɛ sabu ye ka forces armées maliennes ni k'a ka baara ni k'a latila bolo u ka se ka kunnawolo sɔrɔ badabada o baara kan ka bɔ population civile yɔrɔ ko nka ko n'o population civile maa dɔw bɛ yen olu dɔw bɛ janfa la ko yalima k'a ma gɛlɛya wa min ye colonel major Sulemani Dambɛlɛ ye a y'a jira k'a fɔ min ye nin maajugu ninnu ye u ka baara min n'o dɔn bɛ ni o ye kosɛbɛ o de caman kɔni fanba ɲɛsin bɛ k'a sinsin fɛn min kan o de ye ka mugu pɛrɛnta ni k'o don dugu la walima ka jan da anw ka maaw tɛmɛtɔla ɲɛ waasa min y'u ka hakilinajugu ye ni ka se k'a waleya ko nka ko hakilina min fana filɛ nin ye février kalo in kɔnɔna na k'i b'a ye k'a fɔ ko caman fana bɔla o la k'a sabu kɛ anw ka maaw ka teliya a n'u ka wulikajɔ ani ɲɛdɔn min bɛ u la kɛlɛ bolo kan i b'a ye k'a fɔ baara caman bɛ yen kunnawolo sɔrɔla a bɛɛ lajɛlen na nin ye sɛbɛn min y'a sama ka bɔ Mali Tribune kɔnɔ a se fana bɛ n tigɛ don Bakari min ye le bâtisseur ye Bakari n'i y'a lajɛ bi ye tarata ye mars kalo tile 5 nin y'u ka bɔko 140 ye Bakari an ka taa ministre
ministère des infrastructures min ye ministère des transports ye bakari baye k'a fɔ o ɲɛmaya bɛ maa min bolo o de ye madame Danbele Madina Sisoko bakari ko a ye munumunu salo dɔ boloda commune 1 ale ni commune 5 ye sɛbɛnnikɛla ko munumunu salo in bolodara hakilina jumɛn la a ko alamisa tɛmɛnen n'o de bɛnna février kalo tile 29 madame Danbele Madina Sisoko bakari ale ni jamakulu dɔ wulila bakari ni k'u kunda commune 1 kan bakari n'i y'a lajɛ maa minnu tun b'a nɔfɛ o ye Agerouti ale ɲɛma min ye Adama Tarawele ka taa bila a ka min y'a ka staffu la bakari ba ye k'a fɔ wulila ni kana daminɛ min ye commune 1 maire ye o ye u bisimila ni ka baara daminɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko baara min lajɛra commune 1 kɔnɔna la bakari o ye yɔrɔ 3 ye yɔrɔ gale bakari o ye Sotiba ye bakari n'i y'a lajɛ laboratoire central vétérinaire bakari siraba dɔ bɛ ka dilan yen min ye commune 1 Sotiba kɔnɔna la bakari ni k'a kɛ manaji ye sira in baara min daminɛna bakari a bɛ kundama jumɛn la u taara lajɛ sabu délai de b'a la a ka ban ka bɛn ni délai ye sɛbɛnnikɛla ko a ko u bɔli Sotiba kɔnɔna la u y'u kunda Bajanbugu kan bakari min ye sira baara fana bɛ sen n'a ye min ye Bajanbugu et Dumasana Nafaji bakari u taar'o fana lajɛ sira ɲumanba bakari n'i y'a fossé lajɛ ani fossé caman tɛ kelen ye bakari b'a ye k'a fɔ min ye fossé belebeleba ye ni ɲinɛ dingɛni bɛ yɔrɔ dɔw la a ko min ye nin baara kura minnu bɛ ka kɛ nin waatiw la a bɛ ka kɛ norme a lakika yɛrɛ ye bakari ba ye k'a fɔ sira belebeleba u taar'u ɲɛ dɔw fana kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Bajanbugu Dumasana Nafaji ye bakari kabini jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya fo bi goudron ji kasa ma deli ka tɛmɛ in fɛ bakari ko fana bɛna kɛ sira belebeleba cɛ ɲuman ye ni ka manaji belebele bɔ a kan sɛbɛnnikɛla ko min ye commune baara bannen ye a y'a ka minɛnw cɛ ni ka kunda yɔrɔ min kan o de ye Kalabankura ye a ko n'o ye commune 5 kɔnɔna ye bakari ka da la k'a fɔ sira dilan minnu fana bɛ yen a taara ɲɛ da olu kan baara in bɛɛ lajɛlen kuncɛlen madame Danbele Madina Sisoko a y'a yira k'a fɔ a ko nin bɛ bila minɛ min kɔnɔ o de ye san 2023 ye jamana yɛrɛ wuli ka jɔ kɛ ni ka cɛsiri kɛ ale ka laɲiniw la ale n'a dɛmɛba a n'a ka baarakɛɲɔgɔn bakari k'a yira k'a fɔ gɛlɛya jugu bɛ yɔrɔ minnu na yɔrɔ minnu bɛ yen ni sirako mago bɛ yen wuli ka jɔ ka kɛ joona joona ni ka sira dilan ka d'u ma bakari sira minnu yɛrɛ fana bɛ yen n'u tiɲɛnen bɛ ni k'u dilan joona joona ka bila tamalikɛlaw ɲɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ sous-groupe caman de sigira nin ko in na bakari min ye miliyari 22 ye ka taa bila miliyɔn 500 la ni k'o ta ni k'o don nin baaraw la a ko wari in foroba wari don n'a bɛ bɔ an ka jamana ka foroba wagande kɔnɔna la bakari ka da la k'a fɔ nin baara o baara bɛ ka kɛ juru tɛ a bɛɛ de bɛ ka bɔ Mali ka trésor kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye madame Danbele Madina Sisoko ye bakari ba ye k'a fɔ a y'a ka cɛdenw fɔ maa minnu bɛ yen ni baara ninnu juru b'u bolo bakari n'o dɔ ye directeur général des transports ye n'o ye Mamadou So ye Mamadou So k'a bɛ baara mun na an bɛ don min na ko bi bakari min ye transport ye k'a dilan ka ɲɛ an bɛ don min na ko bi gɛlɛya jugu minnu b'a kɔnɔ techniquement fɛn minnu kan ka bila sen kan ni ka tila ka taa bila Agerouti o ɲɛmaaba la i b'a ye k'a fɔ a ye foli ni tani ta ne ka baarakɛlaw sɛgɛrɛ a ko bolodengɔnni kelen tɛ bɛlɛ ta maa minnu bɛ yen ko jɔyɔrɔ b'u la bɛɛ lajɛlen bilala fɛn o fɛn na ko bɛɛ bɛ ka jɔyɔrɔ fa bakari ko baaraw sumara dɔɔni ka sababu kɛ mun ye o de ye min ye EDM SA ale ni SOMAGEP olu ka filiw sabu ko baara taara bila olu la fan dɔw fɛ ale ni Orange ni Malitel bakari waati dɔw la ni sira dilanna ko bakari a ko min ye SOMAGEP ni EDM ye bakari ka da la k'a fɔ olu ka fili ka taa bila fibre optique la bakari ba ye k'a fɔ k'u bɛ k'o baaraw lajɛ hakili la ka sɔrɔ gasimuw sɔrɔ k'o de bɛ ka baaraw lasumaya dɔɔni nka ko bɛɛ lajɛlen sigira sen kan o tuma ko ni yanni samiyaji bɛ bin ni projet minnu nun donna ko ni Ala ni kira sɔnna ma Bamako sigibaw ko bɛɛ lajɛlen bɛ nimisi wasa sɔrɔ ni k'a ɲɛsin baara bolodaliw ma o tuma min ye san 2024 ko baaraw fana bolodalen don ko bɛɛ b'i nin yɔrɔ sɔrɔ dɔɔni dɔɔni hali e ka yɔrɔ fo Kalaban kulubilenni fo Jasa kɔnɔ bɛɛ b'i nin yɔrɔ sɔrɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ kana kunjɛ fɔlɔ dɛ fo Jasa kɔnɔ bɛɛ b'i nin yɔrɔ sɔrɔ Kalabankɔrɔ Kuluba bɛɛ kɔni b'a dɔn